أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وجبتي نامو يجمعي ودو يلهرم الدنيا على باتو أني على نيني دوبي فراك جمعة دنيا في كوسبه أما نيني الله تعالى في على نالي دي نيدا على نالي دي لا هردا على ناي بون هرم دي جنة ملكة وردانة وجبتي على دي نبلا جلدا ميني أيوا كرا محمد صلى الله عليه وسلم نبلا جلدا على دي كانوا كما wajibate ama yini subhanahu wa ta'ala fe alami ni kelendo alami ikaro ni masa sangura taledo alami ni mata don alami ni mate ka fenvo aka alami ikaro na ye nyeda wajibate ka dibuna harama dema sabula mi nyipuma ye ani hakile ni dira buna harama dema muhammadu rasulullah koso ama yini subhanahu wa ta'ala fe ongani jamana ban jamana mi na to ay mali gelabi jamana mi ngono ikaro taka segibi jamana mi ngono wajibate fa bele jile dibiye asebe alay min ye dibi nye kado ka fara ka yele mena yele min nati sa abada wajo to bi ke sababu ye o yele korla la janvan ni jahadimo be ka jamana en buru jatugo mina abi ke sababu ye ko o yele min mana mena e kado bi dakena ka abi na ni lafiya ya abi na ni here ala ko ke wajo te kado anga jamana de ko na filedo min ye jamana kono moyi an zigale do nywana an ville do nyama di nywando wajo te subhanahu wa ta'ala nyeba bela ala ko o dibi fara ka bɔ anwanje danaya wajaba te ka do ay wa min hakilo ka fara nywanga jamana dum ga ke nywave e ka do korove mani klebi fama o sebe allah ta'ala ala ko ke wajaba ta ama yin subhanahu wa ta'ala fe anga jamana de minum be e ka no ni jorobula ni gele abuka wajaba ta sebe ala ka bela jile nyana bo shuko ani dukse je allah ta'ala ko ke ala ko kaka ala yakama akoke muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kila ka sebo sayyidina ali sayyidina badr alu sayyidina bakar sayyidina muhammad barakatuh amin mangani madne barakatuh kurishu barakatuh amin asebe allah ta'ala ala ka ke ya rabbi ala ka ke wajabate ka do ma nyuma minu manga jamana kono sale balole wajabate ya rabbi uka ala nyesranya anuka ala deli wajabate ala ka ko ala ka ko lukama ya rabbi as-sayyid usman madan sharif aidara aludo walijudo afusu qur'an do wajabate wallahi nasunaka ala deli ala bison ama nyina fa allah ta'ala kama ka ala deli wajaba ambo nyini ya rabbi mi nyoro shirukai wajabati ya rabbi akaso nga Allah dele na ya Allah dele Allah biso hamadu hadital mi nyoro futra ke ani Allah kadi na yi fonfo nyina Allah fa Allah ta'ala biso ya rabbi aka Allah dele imam muhammad diko ya rabbi wajabati na ya Allah dele Allah biso aka Allah dele jamana nyeta ani jamana basi ani jamana sumanina ya rabbi ya rabbana ukoke ya rabbi ya rabbana ya rabbi ya rabbana jamana kono jamana koka jamana de minum be nu degu nimbe bana be mina hakilna be mina gela be minga wajabati allah ta'ala de be bela jile ka gundo don ya rabbi ala kan bela jile tanwaya ya rabbi ala kan kuna ja kuna nguyate mingo fe wajabati ala kan kuna ja min yakira muhammadu ya rasulullah anaka ke nyonzi nyoni ardina kono ya rabbi ala koke wajabati ya rabbi ala ka kena dani jamana doma ala ka akilu man dani jamana doma ala ma labanya ala kana jike danga denye ala kanu kede قل إنا لله إنا سبحان الله سبحان الله يا الله يا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله لنا نبينا الله لنا نبينا الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا شريك له الله لا شريك له سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إيمان يوكو كلام كو كنا كشيدة كلام نوم بكشيدة فره إبما نيجي ما ينتبهنا مو نيجي ما ينتبهنا مو بي دو كرا نيجي لا كلام كو إبما كلام كو نيجي ما ينتبهنا مو بلي من كرو الحمد لله يا رب العالمين نعم to tika ka sunna goma na dungo do be o me abe dala dundo e siga to la
Wajabate ngana keguma o debi shi soro ni ngana ndaluma yi wajabate mengelegu ni nga boni sebe mi nu kama aujourd'hui aboluko chien keme fla biduru ani fla sebe ni keba atida ma wara kun min ye Bouakari aywa paitawo Bouakari paitawo ko akika do min ye jamana premier ministre Mokhtar Wan wuli ka joni chesiri ikado abola haka ja fuka tase ni ndo ma février kalo kileta temene centre international de conférence de Bamako CICB wajabate ikado politique mo jole min la ko donné do min la ko donné de anga jamana ikado nyama so fo bi lamana wajabate aya bela jele wele u kan nwanyi ngunde dore ka nyefolike chamanje fanga ikado abi wuli ka joni chesiri mina ko min bala anaka anga ta laba mina wajabate ayi dadu ni bela jele la ka fete Mokhtar Wan ya jira ka fo u kilingene na fo fleni ani do de la ka nwanyi ikado hanna so lo u ma fladu nga wele bla bema wajabate ikado nyengwe ode kinya ka fo nwanyi sabula chamanje fanga nakunte ikado ay wakadegunda ka ma tegere walma ka ma nimbwala hakaja ote nga fe bele jile na wati du Mokhtar Wan ya jira ka fo politique bara teke politique moko olu dunye politique mode wajabate ikado ka wuli ka jondi chesiri jamana kono hakaja annobe onna manya ka fo nobe fu ka wele de ka nyefoliku ye jamana tabulo ana nabulo aya jira ka fo ni mi vle ni furu damina yi waboy wajabate utuna fama nyoma ka nyingalike ka nyefolike uni yorobe jamana ajolila uni yorobe jamana nyetala jamana ikado a wuli ka jonna chesiri politique mo ni yorobe bele babe opma bi wele dakuma fenwo fe no bu nganiala walma fenwo fe ndu ba fa o de ka ke bele jile ki tafo mi mi se ka nye jamana yere ka kulusuma akwa hakaja unake mi nye wuli ka joy aya jira ka fo wati ni ikado awaningalo kile muga mi nye wuli ka joy anu ke ka nye si CNT la o CNT bi na fo anga blo ikado awabna ta nye folike uko mi ma PAGTE wajabate ode gouvernement yere keleme ka dabale minu ni fere minu ndige mi mi se ka to chamanje fanga abi sinje ka kuludu abna ta bele jile nye fo awai kado anga debito yi opma politique mo adele dula mashika na to kofe mashika na dimi mashika na so ki bolo di kono ble bele jele ka wuli ka jo ka sa ka chesirike mi mi se ka to jamana ikado abi kulusuma o politique mo una wele ikado jamana joli ane jamana nyetala no kera hakina obi nwanzo ni ngunye sebani Bouakari petaw ka sebendo anye mi mbo aujourd'hui kono akabi bolla nouvelle horizon nyeda ngura karamogo dabatugura nebentike do fasiriba no ye Mamani Touré Mamani komu ni ale fene ka sebani ali ako angata Kidali mumbe anga jamana koron febolo la karamogo dabatugura anake atnake ala barika la kunu lajay abuldara ako minye César akal laje belele ba bina ni flana karamogo dabatugura ni yo laje akal laje belebele baduruna o kene o sigira Kidali kunu aywa fasiriba ko ni ya lajɛ jamana kuntigi kɔrɔ ale kɔni tun ye ni laɲini a ka ca kosɛbɛ min ye bamanci kɔrɔw ye a y'u welew ye ɲɔgɔn ye karamɔgɔ daba tungara u y'a jɔ da siɲɛ kelen siɲɛ fila a ma se ka bolo da masa jalakibali bolo nka min ye ala nana n'a ka na ye maa minnu bɛ camancɛ fanga baara la olu y'u sigi k'u miiri u ka dabali n'u ka fɛɛrɛw karamɔgɔ daba tungara maa minnu tun kɛn bɛ ka marifa ta mali juguya kama n'u kɛn bɛ ka sabali an bɛ don min na ko bi an k'an lajɛ an ka bɛn ko la tɛgɛnɔbilɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2015 accord d'Alger min jalatigɛla Algérie jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tungara malidenw yɛrɛ dama ka kɛlɛ kunkan ko o baara tɔ bɛ mun fɔ a kan ka kuncɛ cogo di baara in yɛrɛ mun kɛn bɛ ka balan o kuma an ka taa Kidali an ka dɔ fɔ a ko la an ka dɔ fɔ a ko la karamɔgɔ daba tungara ni ala sera k'a kɛ a bɛna kɛ sababu ye ni ka lafiya belebeleba don tɔn in kɔnɔ fasiriba ko n'i y'a lajɛ César maa minnu b'a ɲɛmaya la o ye an sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Algérie ye Mali y'a wakili ta k'a da Algérie kan o ka kɛ sababu ye malidenw yɛrɛ dama bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛlɛ mun na u ka se ka jisuma k'a fura la min ye Algérikaw ye u y'a minɛ n'u bolo fila ye karamɔgɔ daba tungara ni k'a yira k'a fɔ u na Mali dɛmɛ u na Mali dɛmɛ baara bɛ sen na an bɛ don min na ko bi k'u jamana ka minisiri 6 karamɔgɔ daba tungara faso ye danna da olu kan ni ka taa Kidali u seli Kidali maa minnu tun kɛn bɛ ka marifa ta olu yɛrɛ de ko o kuma ko lakana ko hali dimɔgɔ tɛ sigi maa la tabarikala olu de bɛ bɛɛ la kɔlɔsi karamɔgɔ daba tungara min kɔni kɛnɛ ye gouverneur kɔnɔ a sigira gouverneur ka bonya ni karama kɔnɔna la min ye ministre
MINUSMA o ɲɛmaaba maa min sale en 2015 accord d'Alger min jalatigɛla Algérie jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɔnɔ malidenw yɛrɛ dama ka kɛlɛ kunkan ko o baara tɔ bɛ mun fɔ a kan ka kuncɛ cogo di baara in yɛrɛ mun kɛmɛ ka balan o kuma an ka taa Kidali an ka dɔ fɔ a ko la an ka dɔ fɔ a ko la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ni Ala sera k'a kɛ a bɛna kɛ sababu ye ni ka lafiya belebeleba don tɔn in kɔnɔ fasiriba ko n'i y'a lajɛ César maa minnu b'a ɲɛmaa la o ye an sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Algérie ye Mali y'a wakili ta k'a da Algérie kan o ka kɛ sababu ye malidenw yɛrɛ dama fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛlɛ mun na u ka se ka jisuma k'a fura la min ye Algérikaw ye u y'a minɛ n'u bolo fila ye karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ u na Mali dɛmɛ u na Mali dɛmɛ baara bɛ senna an bɛ don min na ko bi k'u jamana ka minisiri 6 karamɔgɔ daba tun kɔnɔ faso ye dana da olu kan ni ka taa Kidali u selen Kidali maa minnu tun kɛmɛ ka marifa ta olu yɛrɛ de ko o kuma ko lakana ko hali dimɔgɔ tɛ sigi maa la tabarikala olu de bɛ bɛɛ la kɔlɔsi karamɔgɔ daba tun kɔnɔ min kɔni kɛnɛ ye gouverneur kɔnɔ a sigira gouverneur ka bonya ni karama kɔnɔna la min ye MINUSMA o ɲɛmaaba maa min sale anadifu karamɔgɔ daba tun kɔnɔ min kɔni accord d'Alger kumakan minnu fɔra kɔnɔ k'a ko i bɛna lajɛ ni hakili ye dɔw b'a kɔnɔ olu ka ɲi kosɛbɛ nka dɔw b'a kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɔnɔ k'an tɛna bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan ko ye an n'a lajɛ tuguni an bɛ sigi a kan ni ka relecture kura kɛ n'o de ye ka se ka fɛsɛfɛsɛli kura kɛ baara in kun fɔlɔ la a kɛra nka a bɛ tigɛ nɔ bila don min na a kun guwan bɛ an kɔ maninfin bɛ ko dɔ kɛ kuma dɔ la k'a sɔrɔ i seko ma tɛ karamɔgɔ daba tun kɔnɔ k'a bɛ bila o minɛn kɔnɔna la n'a dun y'a k'a fɔ baara kura mun bɛna boloda karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ko malidenw de bɛna ɲininka min b'a to basigi ni bɛn bɛ se ka sabati hali bi Mali kɔnɔna la o tuma kana kɛ farafarali ye min ye kɔrɔnfɛla ni tilebinfɛ ko ye o tuma ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye a ko o hakilina kura o de bɛna boloda ko ala tɛna mɛn ni ka k'o ta k'o don accord d'Alger ale kɔnɔna la o bɛ kɛ sababu ye ni kana ni Mali ye e k'a bɔ ni degunjugu kɔnɔna la ala k'o kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate naamu cɛnintigiya ko bɛ maa min kɔnɔ o tɛ kɛ maa ka cɛnin ye Wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Amadu Baba Ɲang Amadu Baba Ɲang ko Wajabate e k'a dɔn chambre de commerce et d'industrie min kun fɔra e ko a laban na k'o ye de ni Ala ma fara an kan Wajabate chambre de commerce et d'industrie a ɲɛmaasigi mankan dan dɛ sabula wulikajɔ kun bolo dara min ye ɲɛmaaw ye min bɛ se ka to bɛn ni kelenya bɛ sinsin Wajabate e k'a dɔn janvier kalo tile 17 wote minnu kɛra o kun ye e k'a dɔn marabolo olu ɲɛmaasigi ye n'o de banna fara ɲɔgɔn kan bɛna kɛ sa ka wele da Wajabate ɲɛmaaba o bɛ sigi maa min bɛ chambre de commerce i k'a dɔn a ɲɛmaa la Yusufu Bacili don sɛbɛnnikɛla ko a y'i sɛbɛn kɔrɔsɔn sabula wulikajɔ bolo dara fɛ ka kɔ bidon ɲɛ Wajabate min bɛ se ka to gɛlɛya ti wuli mankan di k'a la ɲɔgɔn sama ti kɛ nka kɔsa in na sɔmin kelen don k'a fɔ maa saba kɔni k'a fɔ olu bɛ sɔn k'u kanbɔ nka kelen kɔni b'a la o y'a jira bɛɛ lajɛlen na ale nin d'a la a ti ɲɛmaa ɲini o ye Bouakar Tanja ye ko dun bɛna bala jɔni ni jɔni jɔni Wajabate Yusufu Bacili min ye Samusa Sanusar sɔmin kelen don Sanusar la k'a fɔ ɲɛmaaya in i k'a dɔn a b'a nɔfɛ ni dun ye kɛwalew ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ min ye Amadu Jite ye ale de kumara k'a ɲini kabini wulikajɔ tɛmɛnen na Sanusar kun y'ale ka cɛ gɛlɛn ye Sanusar kɔni ale y'a faamu k'a fɔ Jite tɛna wulikajɔ kɛ Sanusar n'u bɔlen don sɛbɛnnikɛla k'o dogolen tɛ maa si la Sanusar a bɛ campagne na fa bɛɛ lajɛlen la a bɛ taama ka don mɔgɔw ka sufɛ ani tile fɛ Wajabate fɛla minnu b'a fɛ k'o fɔ i k'a dɔn a bɛ t'o ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a taara nin jogo in na i kana se ka i k'a dɔn chambre de commerce maa fila n'a a kɛlɛ kɛ a ko ayiwa min ye kayikaw fɛ yen gɛlɛya bɛ yen sabula Sanusar yɛrɛ e ko a tɛ bɔ kayikaw ka ensemble consulaire de la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o wulikajɔ ni fɛn minnu bɛ sen na min kun ye Yusufu Bacili a kun ye wulikajɔ kɛ ni ka kayi sɛgɛrɛ min bɛ se k'a to hakilinaw ani taafɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ se ka dɔgɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko hali bi n'a ka bi o ma se ka kɛ min kɔni jɛlen don k'a fɔ wulikajɔ don Wajabate k'a dɔn nin cɛ fila kɔni tɛna taa sansamani na i k'a dɔn kɔni o siga bɛ bɛɛ lajɛlen na a ko nka min ye kɛrɛfɛ kumaw ye ani ɲɔgɔn ye o baara ka kɛ ko ye fila ye min kɔni ye k'a fɔ biro fila in ka fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra diyagoya i k'a dɔn min ye biro cɛbɔ ye dɔ na far'o kan sarakisɛ dun de ye min bɛ minisiri yamaruya k'a fɔ dɔ bɛ fara biro cɛbɔ kan o walima yan'a don cɛ ni faamuyali sɔrɔla a la o na kɛ n'o tɛ min kɔni dalen don bi ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o natɔ la Yusufu Bacili Sanusar Wajabate ninnu bɛ sɔn ka masala ka sɔ kɛta la sɛbɛnnikɛla ko
ko a wasabla cɛ fila bɛɛ lajɛlen bi sɔn hali n'o y'a sɔrɔ garijɛgɛ ba bɛ Yusufu Bacili la ka sababu kɛ maa caman b'a nɔfɛ u kun ye kuma dɔ fɔ waati la min ye Jabi Tanja denkɛ Bouakari Tanja k'a fɔ ko o n'i kama nɔfɛ o cɛ tɛ Bouakari Tanja i k'a dɔn kankelentigi don kabini ko in daminɛ a kun y'a fɔ ko ale tɛn'i kanbɔ min ni min fɔra ani min ni min kɛra juraw ani usinitigiw i k'a dɔn u ka taa f'a kan ka kɛ kelen ye min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ Bouakari Tanja kun y'a jira waati la hali tɛmɛnen na i y'a dɔn ale kun ye niyɔrɔbatigi ye sabula san 5 fɔlɔ min n'o tɛmɛna a wulikajɔ kɛra kosɛbɛ ale de ni i k'a dɔn Yusufu Bacili ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ ŋunuŋunu dɔw fɔra k'a fɔ Bouakari Tanja ko nin u y'a keleku k'a bɔsi a la diyagoya a y'a jira k'a fɔ ale tɛna mankan k'o la sabula bɛɛ lajɛlen y'a ye a donnama in kama Bouakari Tanja se kun b'a ye ka wulikajɔ boloda o jaabi minnu bɔra k'u sɔsɔ walima tribunal ko k'olu boloda nka a y'a jira k'a fɔ a ma s'o ma sabula ɲɛmaa ɲini i k'a dɔn garijɛgɛ ko don wa maanifin ka kɛ ɲɛmaa ye o ye dakan ye a ko sabula min ye juraw ye u bɛɛ ka kulikan ye kelen ye i k'a dɔn jamana basigi ani jamana nɔgɔyali ani nafolo ɲinini a ko man ka taa kɛ kɛlɛ ye min bɛ taa wolo tribunal la ale t'o ye a ma lamɔ sabula min ye Alhaji Jabi ye Jabi Tanja bɛ Bouakari Tanja wele don min ka kangari n t'a fɛ i da ka don kɛlɛ la n tɛ tribunal a fɔra ɲɛna n kun bɛ yen a ye kumakan minɛ nin de y'a ɲɛ ye n'i ye jura ye i ye fɛn min ɲini i n'a ɲinini ka kan n'i m'a sɔrɔ u y'i namaraw min kɛra i la k'a fɔ i bɛ taa don tribunal ko la n t'a fɛ k'a mɛn yanni saya cɛ den kɔni a ye fa kumakan mɛn a ko an bɛ don min na ko bi a ko gɛlɛya minnu bɛ yen a kan ka f'u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn min bɛ se k'a to a bɛ duga o tuma min kɔni ye wulikajɔw ye maa caman de bɛ maa kolomaw la juraw la minnu kɔni bara ka kuma min bɛ se k'a to ko in kana taa kɛ ko balani ye ka taa kɛ ɲɔgɔn sama ye min bɛ se k'a to Sanusar ani Yusufu Bacili u na don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka i k'a dɔn ko nege bɛnna fo k'a fɔ k'a to ten Sanusar yɛrɛ dun bɛ vote ko in ɲɛdɔn sabula ale kumara ka maa min dɛmɛ kosɛbɛ o ye Jite ye ni Jite ye kama bɔ u ka jamakulu tɔ minnu bɛ yen u tɛna tugu a kɔ sɛbɛnnikɛla ko maa tɛ fili ko la f'i k'i k'a kɛnɛ kan a ko an bɛ don min na ko bɛ chambre commerce ko kɔni an kɔni ayiwa sigasɛgɛ bɛ maa caman na k'a fɔ a tɛna taa kɛ gɛlɛya ye nka min ye kayikaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ minnu kɛra kɔsa in na o bɛ maa tɛna dɔn kosɛbɛ sabula dɔw bɛ kayikaw fɛ yen san 20 ani kɔ u bɛ ɲɛmaaya in na wajabate i k'a dɔn jura yɛrɛ minnu bɛ Kayi minnu ye jagokɛla yɛrɛ ye k'u b'olu nin bɔ a la o ye kɛwale min jɛ ka jugu Yusufu Bacili kan ka wulikajɔ de kɛ ka cɛsiri kɛ min bɛ se k'a to tabale bɛ gosi bɛɛ ka kɛ kulu kelen ye nin mun ye sɛbɛnni a ɲɛ min dalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant karamɔgɔ dɔ batungora Sayon Kamara ni y'ale ka sɛbɛnni ye Sayon Gomu a ko M5RP karamɔgɔ dɔ batungora ni Ala ma kunnaja min ɲini kalo san ye walima kalo kura n'o ye mars kalo daminɛ ye e ko k'u bɛna bɔ ka bɔlɔnfɔra cɛ minɛ tuguni dɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ jamana gouvernement ɲɛma n'o ye Mokutari Wani ye ale ye wele bila politikimaw ma u kana u ka kuma jamana ale lahela kan min ye politikimaw jɔyɔrɔ ka bon fo ka damatɛmɛ min y'u ka hakilinaw ye yɛlɛma kura minnu kan ka kɛ Mali kura minnu bɛ da kɔnɔ a kan ka kɛ ni baara kura minnu ye a kan ka kɛ ni sɛbɛnfura kura minnu ye karamɔgɔ dɔ batungora da ka don la ɲɔgɔn fɛ fasiriba ko o kɛnɛ kɔnɔna la min ye M5RP maaw ye u ɲigina o baara la u ɲigina la ka sababu kɛ mun ye u ko olu ka tɔn bolo fara n'o ye M5RP karamɔgɔ dɔ batungora k'a bamanan a kolo girinna kosɛbɛ a dɔn bɛ jamana in kɔnɔ k'a dɔn bɛ jamana in kɔ kan ni wele bilala politikimaw ma karamɔgɔ dɔ batungora ko kɛrɛnkɛrɛnnen la olu ka tɔn yɛrɛ tɔgɔ wele kun kan ka bila o fɛnɛ ma a ko k'o ma k'a kɛcogo la karamɔgɔ dɔ batungora o baara kɛcogo juguya ko y'olu ɲigin o y'olu funu baara la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ politiki ma tɔn caman bɛ yen olu yera kɛnɛ kɔnɔna la min ye politiki ɲɛma belebelew y'an ka jamana in kɔnɔ a ko Rassemblement pour le Mali n'o ye IBK ka tɔn adema PSG karamɔgɔ dɔ batungora ka taa bila min ye politiki tɔn caman ye i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan min ye Parena Cɛbilen Darame karamɔgɔ dɔ batungora UR2 ka taa bila politiki tɔn fɛn fɛn bɛ ni jamanadenw de b'o dɔn u bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw tun bɛ kɛnɛ kan ni k'u da don jamana kura Mali kura ko la fasiriba ko min ye Choguel Kokala Mayiga n'ale ye M5RP maaw ka kuma lasela ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu ma ye kɛnɛ kan k'a sababu kɛ mun ye u dimina min ye Mokutari Wani kɔrɔ Mokutari Wani a kuma na kɛ k'a filila walima maaya don fili kɔnɔna la o kuma k'olu na u ka kɔnɔta fɔ min b'olu kun n'u kan cɛ karamɔgɔ dɔ batungora k'o ye Mali yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo min na n'a dun ma k'a fɔ k'olu de bɔra ni ka IBK ka fanga dafiri u y'a dafiri ni ŋaniya kelen de o ye Mali kura ye min ye CNSP maaw ye olu nana olu ka baara tɔ laseli o kuma ko n'i y'a lajɛ ko ko in kunyanfan olu de don k'ali sini olu b'u disi gosi n'o ye fasiriba ko min kɔni ye zonzanniba ta ye kɔmɔ
kɔmɔ ma bɔ ko sonsanba k'i dogo k'a ko in tɔ kɛra o ye o tuma min kɔni yɛlɛma ye a bɛ ɲɛsin maa minnu ma o y'olu de ye o tuma k'a kun b'a fɔ k'a ban k'olu sen bɔ a la k'u tɛ jɛn n'a bi u tɛ jɛn n'a sini Fasiliba ko karamɔgɔ daba tora ni olu duma bila u ka minɛn kɔnɔna la u ni min ka kan u ni min fɔli ka kan u ni jɔyɔrɔ min ka kan a ko bolo min ye si don mɔgɔ la o bolo kelen bɛ si bɔ dɛ Fasiliba ko février kalo in a labana karamɔgɔ daba tungara k'u nabɔ ka bɔlɔn fɔlɔ minɛ n'u dɛsɛra ka kɛ février kalo labana mars kalo daminɛ k'u nabɔ ka bɔlɔn fɔlɔ minɛ min b'u kun n'u kan cɛ k'a fɔ ɲɛmaw ye a bara ta ko ɲɛmaw ka segin u kan n'u fililen don o tuma min b'olu bolo u ti dɔwɛrɛ malikura kunkan ko don ko baara mun bɛ ka kɛ an bɛ don min na ko bi ko malikura baara tɛ dɛ min ye fili baara walima janfa baara k'olu ti jɛn n'o ye abada kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate ni taama ma jɔ bolo fifa jɔ mandi wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point ye tomi sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Sori Aidara Sori Ibrahima Aidara Sori Damangile a ko nin ye mun gɛlɛya ye wajabate sɛbɛnfura in yɛrɛ nin y'a bolo ko siɲɛ 205 ye ɲɛmaa dɔ bɛ cakɛda dɔ kunna u ko min ma Institut Universitaire de Gestion IUG wajabate i k'a dɔn o ni Orabank i k'a dɔn Badara Makalu yalima u b'a fɛ ka pourkɛrɛ kasogɛ a kanso sɔ wa ɲininkali to bɛ a ko nka n'i ye ko ta k'u lajɔ wajabate ni lɔkɔlisoba min n'u k'a ma IUG saa kalo 12 i k'a dɔn mankanmisɛnnin de bɛ bɔ yen wa a bɛɛ lajɛlen wariko de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔsa in na ɲɔgɔn ye ba kɛra min ye SNSUP ani SNEC minnu kɔni ye wulikajɔ bolo da a wa baarabila la min ye tile 3 baarabila ye wajabate u y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye grève yɛrɛ ta k'a lajɛ fo ka se tile 5 ma a ko i k'a dɔn a lɔkɔlisoba ninnu i k'a dɔn u ka gɛlɛya caman y'a nafoloko de ye nafoloko min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmaa ma ɲɛmaa min i k'a dɔn n'o sigira Badara Makalu Badara Magalu i k'a dɔn ko nin y'a ɲini sa o bolo yɛrɛ de ka bɔ ca la ka sababu kɛ hakilina jugu cɛjugu caman ye wajabate i k'a dɔn recteur Bala Jara i k'a dɔn procès verbal minnu n'o ye kumakan minnu fɔra i k'a dɔn o y'an ka a n'o hakilina talen ka fɔ a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ karamɔgɔ jolenw n'o ye ekɔlisoba karamɔgɔw ye wajabate i k'a dɔn u ka wariko ani baara yɛrɛ kɛcogo y'u kamana guwa a ko mun de kɛra sabula min ye ɲɛma in ye Badara Makalu kɔni i k'a dɔ foroba wari yɛrɛ de talen b'a bolo ka t'o bila a yɛrɛ damata compte la o bi banki min na o de ye Orabank wajabate k'a dɔn kumaw kɔni nana sarada kumaw saradalen ka ɲɛfɔli kɛ a jirala k'a fɔ sariya kɔni b'o sɛbɛ kɔrɔkɔ n'i ma ɲɛ foroba wari jamana ka wari wajabate a bi bila yɔrɔ damadɔ de la min ye trésorier ni yen tɛ bɛɛ wajabate a bi bila banki la faso ni yɔrɔ bɛɛ banki min na nka ka taa dayɛlɛ i yɛrɛ damata compte la wajabate o bɛ na ni namara ni nganamu ye waati yɛrɛ kɛra i k'a dɔn min kɔni ye sariyatigiw ye n'o ye pourkɛrɛ kasogɛ n'a ka mɔɔw olu kun ye welewele da kɛ ka t'u ɲininka wajabate k'a dun ɲininkara k'u sɛgɛsɛgɛ wariko in kɔni a jira olu la k'a fɔ a bilayɔrɔ tɛ banki ye kɛnyɛrɛ ye banki a bɛ taa bila faso ta de kɔnɔ wajabate sɛbɛnnikɛla ko min ye Badara Makalu ye i k'a dɔn jalaki caman de binnen don ale kan u kɔni kelen bɛ k'a kɛ maa jugu ye min ka taamasiyɛn caman da ka ɲɛsin a ma wajabate k'a dɔn a dun ti da maanifin yɛrɛ la gansan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajabate lɔkɔlikaramɔgɔw ka kala i k'a dɔn a n'u ka kodɔn o tɛ se ka kɛ sababu ye a bara ko maa b'u suɲɛ wajabate kuma fɛn o fɛn n'o ye keleku ye walima n'o bɛ ta ka ɲɛsin u n'a ɲɛfɔ u y'a jira sa k'a fɔ Badara kɔni yɛrɛ de ni nin ko in mankan sabula Badara Makalu a yera k'a fɔ min ye juguyakisɛ bilen yɛrɛ de ye a b'o de ta saa kalo 12 ka ɲɛsin karamɔgɔ ninnu ma u ka wari sɔrɔli u ka wari bɔcogo wari dicogo wajabate a n'a kan ka di waati minnu na a ko i k'a dɔn u ni maakama minnu ka kan wajabate i n'a fɔ so minnu bɛ yen n'o ye logement public ye a k'o damanda a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ n'i ye Badara yɛrɛ ta k'a lajɛ waati kɛra sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a tun bɛ ekɔliso dɔ bɛ yan ko ECK so dɔ dira a ma a tun b'o kɛrɛfɛ wajabate a furumuso min y'a muso fɔlɔ ye i k'a dɔn saa kalo 12 a tun b'o sɛbɛn kɔrɔ tunda o mɔɔw b'o kule k'a dɛmɛ fo sigidala nana fara ɲɔgɔn kan n'a min cogo dɔn muso bugɔ la don dɔ kɔni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jigin a kan u taara o kankari d'a ye a ko n'o fana ye bɔ yen wajabate o ye sokɔnɔna kuma ye min ye cakɛda ye wajabate k'a dɔn wariko la a yɛrɛ tɛ waati makari fiye wariko la wari kɔni min bɛ ta ka ɲɛsin a ma hali waati kɛra i k'a dɔn a ko 8,000,000 ka d'a ma k'a taatɔ don magan wa mobili fɔlɔ min dira a ma n'o ye basi katikati ye a ban'o na wajabate sɛbɛnnikɛla ko nin damanda de ko nana ni gɛlɛya ye min ye baarakɛɲɔgɔn tɔw ye i k'a dɔn olu nisɔngoyara kɔrɔ kosɛbɛ 8,000,000 wajabate i k'a dɔn o de dira a ma a taatɔ magan sɛbɛnnikɛla ko nin y'a damata nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya de ye an bɛ don
kelen mina ko bi sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw dun y'a wele waati yɛrɛ kɛra sɔmi kɛra a ŋunuŋunu bonyana k'a fɔ k'a minɛtɔ don min kɔni ye procureur ye ka soge mana kangari da ye forobafɛn kɛcogo la wajibate n'i m'a kɛ ten laban o laban i na taa jalaki ba sɔrɔ min kɔni bɛ kungo s'i ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tugura ne bɛ n tigɛ don o bi kɛ ayiwa ne na kɛ le sphinx fasiriba karamɔgɔ daba tungora a ko min ye la rédaction a ko siga kɔni tɛ min la an ka to sira tɔ guwan affaire Bakari Togola est ce que ɲamanakaw ka Bakari Togola karamɔgɔ daba tungora hali bi a bɛ bolola fasiriba ko Bakari Togola a minɛlen bɛ min ye wari ŋanamu min ye dunko juguya ye faso nafolo ni k'o buruja karamɔgɔ daba tungora k'a kelen tɛ maa 12 wɛrɛ Bakari Togola kɛrɛfɛ sɔɔni min ye cour d'assises u na t'u jɔ juges ɲɛkɔrɔ fasiriba ko min ye Bakari Togola jɔn tun ma dɔn abada ko nin bɛ s'a ma waati tɛmɛnɛw la jamana masakɛ kɔrɔ Bakari Togola a kun kɛmɛ k'a ka kanubaga yira karamɔgɔ daba tungora su ni tile min ye jamana masakɛ kɔrɔ maa min kɔni t'a fɛ Bakari Togola tun bɛ kuma kologiriw de kɛ kulu sɛgɛrɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ye an k'a dɛmɛ Mali kura min ye Mali ka ɲɛta o bɛ IBK de bolo Bakari Togola karamɔgɔ daba tungora min ye daraka tilelafana ka taa bila surafana la a na kɛ waati tɛmɛnɛw la kungo bɛɛ lajɛlen dun sɛbɛnnikɔrɔsigi kɔnɔna la fasiriba ko min ye Mali sɛnɛkɛlaw olu ka tɔn ɲɛmaaba n'o kun ye APCAM ye o jɔyɔrɔ tun kalifalen bɛ a la a ko o Bakari Togola kelen min ye Confédération des sociétés coopératives et des producteurs de coton karamɔgɔ daba tungora o ye tɔn belebeleba ye Mali ale ye kɔɔri sɛnɛ jamana ye o kɔɔri sɛnɛ na u y'u wakili ta k'a da Bakari Togola fɛnɛ kan fasiriba ko min ye o kɔɔri sɛnɛ wari min ye CMDT ye ale de kɔni tun bɛ tɔrɔmɔɲɛn di san o san karamɔgɔ daba tungora ni ka bila olu ka compte kɔnɔna la o kuma k'a daminɛ san 2013 ka taa bila 2019 CMDT ale kɔni y'a yira k'a fɔ wari ale kan k'a di kɔɔri sɛnɛnaw ma karamɔgɔ daba tungora sɛnɛ kɛlen ko ka ban u ni min ka kan CMDT y'i da lawurusi la k'ale y'o bɛɛ lajɛlen di fasiriba ko wari kɔni dira a taara min jɔn de tun ye ɲɛmaa ye o de ye Bakari Togola a ko an bɛ don min na ko bi Bakari Togola yɛrɛ maakɔrɔbaya bɛ nalen sabu a si bɛ san 60 la a ko Bakari Togola an bɛ don min na ko bi a jɔlenba tɛ a farisogo la karamɔgɔ daba tungora a kɔni kɛmɛ k'i kɔdan tɛnɛnna ni ka koko 4 lajɛ ka kabanɔgɔ lajɛ a ko Bakari Togola jɔn de b'a dɔn ko nin tun bɛna s'a ma karamɔgɔ daba tungora a ko Mali kɔɔri sɛnɛnaw ka wari maa kelen k'o dun ni k'i sigi ten jamana ɲɛma sariyaw fana ko o kuma ko tɛna se ka boloda bilen kunu ni bi ko kelenw tɛ fasiriba ko min ye Mali kɔɔri sɛnɛnaw ye u ye a sɔgɔbɛ k'a sɔgɔbɛ fo ka taa kuma da kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ CMDT ka wari min kɔni tun dira karamɔgɔ daba tungora k'olu ma fɛn ye fɔlɔ dɛ u ma fɛn ye u niyɔrɔ bɛ cogo di ɲininkali taara ka Bakari Togola sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tungora min ye bureau de vérificateur mɔgɔw ye u taara wari k'a lajɛ wari min bɛ compte kɔnɔna la miliyari 13 miliyɔn 431 karamɔgɔ daba tungora ko dɔwɛrɛ ma ye o de ye miliyɔn 8 a n'a kunkanfɛn miliyari 8 n'a kunkanfɛn a ko wari tɔ taara min karamɔgɔ daba tungora min ye waritigi yɛrɛ n'o ye Bakari Togola ye ɲininkali taara k'a sɛgɛrɛ a ma se ka sɛbɛnfura yira wari da mun fɛ karamɔgɔ daba tungora o kɔni u y'a yira k'a fɔ ko wari dunna yan'an b'a sɛgɛsɛgɛ k'a tiɲɛ na nkalon dɔn o kuma nafolo o kuma an k'i lamara karamɔgɔ daba tungora Bakari a b'o de sigi kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ wari ko mun bɛ Bakari Togola nɔfɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ miliyari 9 ani miliyɔn 8 a n'a kunkanfɛn o cayara kojugu fasiriba ko maa kelen ka foroba wari miliyari 9 dun k'i sigi ten fɛn tɛ b'o la a ko tɛna bɛn tuguni nka n'i y'a lajɛ maa 2 wɛrɛ tɔgɔ fɔlen bɛ karamɔgɔ daba tungora olu kɔni tun ye député waati tɛmɛnɛw la sabu sutura birifini tun b'olu kan olu tun tɛ se ka wele k'u ɲininka nka min ye député bulon cilen ko wele bila olu fana ma k'u fana bɛ bolola Soloba Madi Keita san 70 ale ye fédération de Kita o ɲɛmaa ye karamɔgɔ daba tungora ale ni Idrissa Traoré ale ye président de fédération régionale et producteur du coton de Sikasso Buguni ale fana y'o président ye karamɔgɔ daba tungora ko ninnu fana welela a na kɛ n'u bɛ kasoge ale ka mara kɔnɔna la fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye tile damadɔ ye Bakari Togola ale ni maa 12 u b'u n'u jɔ k'u da don nafolo min kalifar'u la u y'a don donda ni donda mun fɛ k'u b'a tiɲɛ na nkalon bɛɛ lajɛlen fɔ jamana ɲɛmaw ye ni min ka tiɲɛ dɔnna n'o ma fɛn dɔw bɛ taa so ni min ye dɔ dun o kuma ko n'o sara kura ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Sphinx kɔnɔ a ka bi bɔli la
Wajabate namu marafa glamba o kanga sa ticogo la Lecen wajabate mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma leku odon bolokuru hali wajabate sɛbɛnni kɛba i k'a dɔn a to de ye awa min ye u farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni kɛ wajabate ɲuman kɛli jamana kɔnɔ ɲuman kɛli sigidalamaw ye ɲuman kɛli awa balimaw ni sinjiw ye i saraba ye ala ye wajabate i k'a dɔn foraji min ye ji bondo ye k'a dingɛ sen ji sanuma ni k'a yari bɛɛ k'i mɛn a la fu tɛmɛbaatɔ k'i mɛn a la fu wajabate i k'a dɔn nin kɛra lafiyabugu i k'a dɔn jɛkulu dɔ sigilen bɛ kamalen dɔ to a la maliden do u k'a ma ko Boubacar Sidiki Sangare Boubacar Sidiki Sangare jɛkulu yɛrɛ u y'a to a da ko mouvement BSS wajabate i k'a dɔn nin kamalen in bi ɲinɛ ko ale ye ɲuman kɛ k'a kɛ tuguni a bi ɲinɛ ka ɲuman wɛrɛ kɛ wajabate o de ye taabolo ye a ko mouvement Boubacar Sidiki Sangare wajabate i k'a dɔn sibiri tɛmɛnen février kalo tile 6 lafiyabugu duwafiyɛ cɛmancɛ la a ye dingɛba denze wajabate i k'a dɔn dugu jukɔrɔji a bi bɔ wari ti bɔ a la bɛɛ lajɛlen k'i mago dilan sɛbɛnnikɛla ko sugulamɔgɔw kɔni ko nin kɛra hɛrɛ ye olu ka saliji taw u ka mago ɲɛjiw ji min da wajabate i k'a dɔn olu tɛna ji san bilen u tɛna taa yɔrɔ wɛrɛ ala ni Boubacar Sidiki Sangare sababu wajabate u ye foli ani tanuni kɛ ni ka ɲɛsin nin kamalen ma wajabate n'a sɔrɔla nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye maa ti kuma a ko sa kalo 12 sira jɔ wajabate k'a dɔn misiri dilan ka taa se k'i ɲininka dingɛbaw senni n'o ye kɔlɔnbaw ye Boubacar Sidiki a ka baara ye nin wajabate i k'a dɔn min ye sugulamaw ye olu kɔni y'a kanu lafiyabugu a ka ye kɛnɛ kan u ka se k'a tanu ni ka dugawu don k'a ye wajabate i k'a dɔn maakɔrɔba i k'a dɔn min mago bɛ se ji ma a danda la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ko ni foli ani tanuni Boubacar Sidiki yɛrɛ jɔlen a y'a jira k'a fɔ n tɛ foli kun bɔ sabula ale yɛrɛ lafiyabugu ka den ye wajabate i k'a dɔn ale taara fɛn ɲini kɔfɛ a dɛmɛ kɔni a kan k'o ta k'a ka dugulamaw sɛgɛrɛ ka sigidalamaw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko wajabate i k'a dɔn foli ni tanu min kɛra a yɛrɛ ɲɛji tun bɛ bɔ min ye dugutigiw ye maire wajabate i k'a dɔn ayiwa ka taa se faama o faama maaba fɛn o fɛn n'a bɛ sigida in na bɛɛ lajɛlen y'a kanu ka ɲɛ kɛnɛ kan wajulikɛla min bɛ yen n'o ye sirifukɛ ye Suwala Bayaya Hayidara dankɔrɔba tun bɛ kɛnɛ kan min ye ayiwa Zulu Kara i k'a dɔn o ɲɛmaa ye wajabate i k'a dɔn ka taa se maaba wɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ɲuman a saraba ye ala ye nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ dɛgɛ min wajabate dɛgɛti yan Tezara premier de b'an bolo mun dɛgɛ ko kɛra Tezara premier wajabate namu banfula kelen kunkolo 3 o banfula laban bi fara n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ don o bi kɛ aujourd'hui fasiriba n'o ye Elajo Abe Ayidara a ko min ye Covid-19 karamɔgɔ dɔ bɛ tugura a ko in kɛmɛ ka na ni ɲuguɲugu caman ye fasiriba ko e bana jugu in nalen diɲɛ kɔnɔ maliden minnu bɛ n'u donna ka don an ka jamana in kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ u ka se ka jɔkun 2 kɛ kɔlɔsili la o jɔkun 2 karamɔgɔ dɔ bɛ tugura n'o ye confinement ye i b'a ye k'a fɔ u jiginna dunanjigiso de kɔnɔ lɔtɛli 18 jamana ni o lɔtɛli baarakɛlaw ye tigɛnɔbila kɛ maliden bɔra kɔfɛ ka na min ye bana jugu in waati karamɔgɔ daba tungara u ti jɛnsɛn ka don dugu kɔnɔ n'u ma taa jɔkun 2 kɛ lɔtɛli dɔ la min ye tigɛnɔbila kɔnɔna ye lɔtɛli a bɛ dumuni di karamɔgɔ daba tungara fɛn fɛn kan ka d'u ma min ye hakilisigi kɔnɔna ye fo ka taa fɔ ko jɔkun 2 dafara baara ye a sigira sen mun kan min ye lɔtɛli 18 karamɔgɔ daba tungara k'u taara juru de ta banguw kɔnɔ min b'a to u bɛ se ka dumuni dafalen ɲini ka di maaw ma cogo min na jiginna yɔrɔ kana sɔrɔ u la abada nka min kɔni ye baara bannen o y'u ka facture bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛrɛjɛkulu ye ka taa da jamana ɲɛmaaw kɔrɔ min ye ISF wari miliyari 3 bɔɲɔgɔnko fasiriba ko miliyari 3 ka ca man ca jamana ko la min ye Covid ye i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔla nafolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye karamɔgɔ daba tungara ko bɛ banki dɔ la n'o musaka bɛ ti jɔ miliyari 10 na miliyari 3 in k'o salo ka bɔ la ko bɛ mun de tiɲɛ fasiriba ko a ko a bɛ tile damadɔ bɔ min ye facture ye a bɛ trésor kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungara min ye trésor ɲɛma ye k'u ko dɔrɔmɛ 1 t'olu bolo an bɛ don min na ko bi o tuma min ye lɔtɛlitigiw ye k'u b'u dama kasi k'a ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o ye cɛjan bandaw ye min ye vice président Asimu Goyita k'a yira k'a fɔ min kɔni ye jamana ye tigɛnɔbila min kɛ k'a ɲɛsin olu ma o tuma ko banki mɔgɔw ka juru b'olu la dɛ ko juru sara kuma sera fasiriba ko a ko min kɔni ye jɛɲɔgɔn ye n'a ma tiɲɛ olu yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ
k'u jilaja kana tiɲɛ olu yɔrɔ sabu bɛnkan ye olu y'u ka baara kɛ ka gun a dan na a tɔ tora jamana kan ka min ta ka dulu ma o kuma ko jamana fana kana to dibaliya la fasiriba ko min ye covid ye karamɔgɔ daba tunkara i b'a ye k'a fɔ ko Mali ye nafoloba de sɔrɔ a kɔnɔna la nafolo in ko hali bi don na nataw la ko da bɛ don olu jɛnjɛn cogo la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ AB Ayidara ale ka sɛbɛnni don Bajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali tribune o don Mali guakura Bajabate i k'a dɔn kokura na o na farafinna Bajabate i k'a dɔn farafin b'a yɛlɛma ka k'a ta ye jango Mali Bajabate i k'a dɔn hadamaden kɔnɔna filila an kun de fɛn min dɔn Bajabate don o don dɔ bɛ fara awa i k'a dɔn malidenw ka sali kan nin kokura min n'a bɔra tubabu jamana na an t'a dɔn a bɛ kɛ kun min na a kan ka kɛ kɛcogo min na Bajabate bɛɛ lajɛlen y'a yɛlɛma Saint Valentin Bajabate i k'a dɔn Saint Valentin n'a ko fɔra tubabu sali don o sali min fana don Bajabate i k'a dɔn kanuma fila n b'i fɛ i bɛ n fɛ Bajabate o sali de don a don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka ɲɛsin ni kanu ma Bajabate yalima Mali kɔnɔ ni kanu bi yan wa ɲininkali tun bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko ayiwa i bɛ muso min fɛ muso min b'i fɛ furu kelen don a ni ɲɔgɔn cɛ walima furu kelen tɛ Saint Valentin ye don ye don min n'a kan ka hakili jagabɔ Bajabate ka ɲɔgɔn sumusumu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn ayiwa min bɛ fɛ barika bonya tubabula min yera Bajabate i k'a dɔn Saint Valentin don i k'a dɔn jiri feere n'o ye fleurs ye u b'o ta ka di ɲɔgɔn ma walima ourson n'o ye ayiwa i k'a dɔn waradenninw ni ayiwa i k'a dɔn ɲɔgɔn naw Bajabate u b'o ta ka di ɲɔgɔn ma walima i k'a dɔn ayiwa ka dumuni tobi a maa fila pewu maa wɛrɛ tɛ yen a bɛ dumuni duman dɔ tobi Bajabate i k'a dɔn k'a sigi k'o dun i k'a dɔn a maa fila sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw yɛrɛ bɛ bougies mɛnɛ Bajabate i k'a dɔn ka fleurs da napɛrɛ ɲumanw ka fɛnkuranninw caman bɔ Bajabate o bɛɛ lajɛlen bɛ fini kanu de jira o bɛ fɛ de jira ne ko maa min ye muso saba muso naani furu yalima ni kanu b'i labilen a tilalen don bon alors o yɛrɛ k'i bɔ a la Bajabate Mali a k'i k'a dɔn minnu ɲɛ yɛlɛlen don n'u bɛ Saint Valentin ko in na Bamako musow kɔni Saint Valentin olu kɔni y'a yɛlɛma ni ma sanu san ka di min ma dakabana téléphone ni ma to san ka di min ma i ma Saint Valentin kɛ walima i b'i bila a ɲɛ a bɛ taa fini sanyɔrɔ la dakabana fini i k'a dɔn farafinmuso bɛ mun fɔ fleur ye Bajabate a ko nin damanda de kɔni kelen bɛ Mali Saint Valentin nin ye sali kura ye min fana nana fara Mali ta Bajabate i k'a dɔn an kɔni bɛ ko mɛn mɔgɔw nɔfɛ an bɛ don o la Bajabate dunko cɛjugu sɛbɛnnikɛla ko dɔw ta kɔni ye warimugu de ye Saint Valentin de bɛ yen o tuma ne ka wari bɛ mini Saint Valentin ni wari Mali dɔw yɛrɛ b'a min ka d'a ye ne ka Saint Valentin cadeau ye nin de ye cadeau ma tiɲɛ quand on dit un cadeau i bɛna cadeau kɛ maa ye Bajabate cadeau ye min ka di ni kun ye a caya n'a dɔgɔya n'a wari ka ca wari man ca cadeau ye cadeau de nka e yɛrɛ k'i ka cadeau choisi Saint Valentin ma ban o ye Saint Valentin bilen wa Bajabate nin fana farala an ka sali kan min ye 31 min ye 25 ye min ye salijini min ye saliba ye Saint Valentin fana kɛra damasali o fana farala maliyɛn kungo kan u ka seli kan kɔni non anw sen t'o la o anw sen t'o la Ala kana maa de d'i ma n'o tɛ i sen na y'a la k'a fɔ Ala kana maa de d'i ma n'o tɛ i sen na y'a la Bajabate ni Saint Valentin ko in nin fana y'a damata mankan ye Saint Valentin y'i kanuba ye nka dɔw bɛ Saint Valentin minɛ siɲɛ 4 yalima o ye Saint Valentin Saint Valentin 4 walima 5 bɛɛ b'a di ko Saint Valentin dun c'est la fête des amoureux minnu ni minnu ninkun bɛ ɲɔgɔn fɛ u ti ɲɛ ɲɔgɔn kɔ karamɔgɔ ko bɛ dugu la dɛ maa kelen ninkun bɛ se ka tila maa 4 maa 5 cɛ cɛ dɔw bɛ yen olu fana bɛ Saint Valentin 5 6 de di Saint Valentin ma ban bon nin bɛɛ y'a damata charge nin bɛɛ ye a dama problème y'an ka jamana kɔnɔ fɛn tɛ bolo la Bajabate i k'a dɔn anw ka jamana fɛn dɔ ni fɛn dɔ bɛ yen n'an m'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye Bajabate i k'a dɔn jamana tiɲɛna sabula n'a fɔra i k'a dɔn nin fana ka k'a damata wajibi ye dɔ farala ko kan dɛ gɛlɛya bɛ sen nka wara min ko a kunkolo ka ci ɲamato la ɲamato la ni e ma da kelen ma i ma da 2 ma i ma da 3 ma nin bɛɛ Saint Valentin
ilaba itado ilaba ti shwani ke itabe da blasa e ka kan nyona e boje wati semani kala ko ako malita a Saint Valentin chama be abita laba nginyi nga lotelu de la chinois hotelu ani dairo la boje wati sabla ikado nga amafamo envers ako ni zali mi vle ni boje wati ni ndamne na anglais jamana de la abinyi ni ka sange me bonyango bo nga ka chari nyebele jele ka don to abu laba nana do ala no e france ka wi unana kesa obe ka chari nga Saint Valentin de ba kunye femi boje wati ikado afembole wo chalimba fleuru ourson c'est-à-dire diriman feni nunu poupée de nunu ay poupée ni nunu voilà ibe poupée ni sa voilà walma poupée de nunu minu warala mado walmo fen ibo sakata di ikanu bama waje wote obi jaye foka walma amma fla dumini mi ngada offline waje wata abo tobi amma fla ni ba sigi ko du Saint Valentin bana nga sanu a montre a téléphone do yɛrɛ ko nga Saint Valentin wardi mali ko be damatɛmɛ mali ko damatɛmɛ an t'a lajɛ sa damatɛmɛ man ɲi dɛ Saint Valentin wa dɔw ka kanu bi sanina kanu kɔrɔw bi don ko fɛn ma di kɔni ko Saint Valentin ma di k'i ɲinɛna n kɔ k'i tɛ ne fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun ko an tɛ bita bila yan walima waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila yan an bɛ foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn taji bondo tigi ma min ye Mahamadu Yara wajabate k'a dɔn Mali fantan 4 na ni ye station ɲuman jɔlen a fɔ ko Yara wal wajabate carte bɛɛ i k'a dɔn ka essence million 1 zan Saint Valentin tɛ tɛmɛ o kan ka carte ta k'a di i kanuba ma saa kalo 12 essence litre 10 20 wajabate wari di a bɛɛ bɛ carte kɔnɔ a fɔ ko Yara wal an ka foli ani tandu bɛ ka ɲɛsin ma wajabate k'a dɔn dankɔrɔba ka foli bɛ jugaramɛ kɛ min ka teli n'a bi hinɛ Ibrahim Kara ɲɛra wajabate an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma wajabate i k'a dɔn an bi donni minɛ ko bi min ye lɔkɔlita in na i k'a dɔn Dar Salam wajabate nin ye ekɔliso kura ye min sigilen bɛ Korofina Sud an bɛ Koyita ka du kɔfɛ ni min ye denmisɛnnin jini denya ni ka taa se fo 9e année wajabate ka taa den dɔ ekɔli la a tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si dɔgɔtɔrɔso bɛ yen dumuni fɛn o fɛn ka d'a ye o bɛ yen kilasiw climatisé le don wajabate k'a dɔn u sigilen bɛ ka bɛɛ kɔnɔ walandaw daminɛna min ye complexe scolaire Daba Tunkara min ye aywa Nafaji wajabate ka taa se k'a dɔn Bulukasobugu Sangarebugu i k'a dɔn k'a daminɛ première année fo 9e année jardin d'enfants nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen wajabate i k'a dɔn aywa min ye informatique ye kabini 3e année denmisɛnninw bɛ informatique kalan daminɛ wa angilɛ bi k'u kunna fana min ye complexe scolaire Daba Tunkara wajabate directrice wele 75 12 0505 i k'a dɔn kunnafoni fɛn o fɛn b'a la a y'o f'i ye e ko waati ma dafa waati dafara karamɔgɔ daba tugura min ye dankɔrɔba ye an bɛ taa commune 3 la joni CCRF n'o ye Modibo Sumare Docteur Sumare dankɔrɔba in le gynécologue a fɔ Modibo a fɔ Sumare ko a tigɛ ka di dɛ a ko a kelen k'a ka wari dun a tigɛ ka di furakɛli kɔni a y'o de kalan a tɛ foyi dɔn furakɛli kɔ n'a ko min y'o dɔn dɛ nka a ye nin di n kɔrɔkɛ ma a ye taa essence bɔ in di n kɔrɔkɛ ma Modibo Sumare kɔni tɛgɛ ma gɛlɛnba tɛgɛ ma gɛlɛnba k'a bɛ k'a lamɛn o tuma an n'a ka baarakɛlaw mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo min ye radio Fafeke ye Jaramana bila mara la karamɔgɔ daba tugura an bɛ directeur du programme fo n'o ye Zendaw ye a n'u ka association dɛmɛtɔn ya Blanche Daw an b'u fo dugu 36 olu de b'an sɔrɔ bila marabolo la tabarikala ni radio Fafeke olu sababu la wajabate i k'a dɔn a dugu tɛ se ka da k'a ban min ye murujankaw fɛ yen an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn Alu min ye Alu Tarawele murujan radio so directeur ye i k'a dɔn a ka timinadiya bolo kan murujan n'a lamini fo ka taa i k'a dɔn saheli kun bɛɛ lajɛlen bɛ murujan radio so sɔrɔ k'a lamɛn an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsinw ma sabula kɔsa in na min ye a jamana den dɔ ye o de kɛra sababu ye min ye awa minan caman ye fo miliyɔn joli ka minɛnkuraw sa ka kɛ a ko a tɔgɔ kana fɔ wajabate i k'a dɔn an ka foli b'a ye a sigilen tɛ jamana in kɔnɔ an ka foli b'a ye ala n'a sababu murujan radio so i k'a dɔn a bɛ sandarama fa bɛɛ lajɛlen na wajabate ko waati ma dafa sadani na nɛgɛ ɲɛ 13 min ye awa an balima bɔbɔw ye olu ka jɛmukan bɛ sigi n'olu wulila an bɛ dakite ni moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ furakɛli bolo kan surafana t'u ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapele farikɔnɛjɛ olu bɛ n'u sɔnni da kan ni ala sɔnna ntɛnɛn nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan min ye an kɔrɔkɛba ye i k'a dɔn Amadu Baba Konatɛ Abulayi Baba Konatɛ an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin
beka international bo jabate sabula ale de kan dan ye nan bi kuma an ga bɛɛ sara ala la o kuma an ka foli b'a ye an kɔrɔkɛ ba min ye samadire an ka foli b'a ye k'a dɔ borela la misra an ka foli bɛ a n'a ka denbaya an kɔrɔkɛ badu a b'an lamɛn sa kalo 12 Mahamudu Kamara ale de bolo tun bɛ nɛgɛw kan bo jabate daba tungara wa salam